Baara ɲɔgɔnya siraw bɛ Faransi ani Tchad jamana cɛ Sahel kɔnɔna la. Nin ɲɔgɔnya in bɛnna waati ma fitinɛ donnen don kuma min na Moscou ani Paris cɛ. N'o dɔ bɛ tali kɛ Rusi jamana ka kɛlɛ kan Ukraine jamana kɔnɔ. Tchad furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Général Mahama Idriss Déby Itno taara Moscou jamana kan ni jamanatigi Poutine ka welelikanw ye. Il y a eu un crash d'avion. Vous avez perdu les 2 hommes. Ni taama in jatilen do kabila tariku kɔnɔ. Jamana min jatilen do an ka balima jamana fɛ min ka yɔrɔma hɔrɔnya b'a bolo. N'a ka laɲini dɔ de ye k'a ka teriya siraw jiji u ni anw ka jamana cɛ. Nin kɛra Rusila jamanatigi Poutine ka laseliw ye ni latɛmɛna u ka jabaraniso kan. A ko: Уважаемый господин президент, мы внимательно следим и за ситуацией, которая складывается в вашей. K'a jigi b'a kan nin ɲɔgɔnya min filɛ nin ye ka kɛ a ka jamana ni Tchad jamana cɛ nafa n'a tɔnɔ bɛna sɔn ka bonya u ka jamana fila jamanadenw ma. Mahama Déby lakodɔnna ka kɛ Tchad jamana ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye u ka finitigiw kɛlen kɔfɛ ka fanga dafiri nin y'o san 2 ye. Min kɛra u ka jɛkulu maramafɛntigiw ka wulikajɔ dangariliba dɔ senfɛ n'o wolola u ka jamanatigi kɔrɔ ka tanyali kan o min tun ye Mahama wolofa ye Idriss Déby Itno. O de kɔfɛ a yɛrɛ sigira jamana fanga kunna fanga dafiri kɛlen kɔfɛ a fa ka san 30 jamana mara kɔfɛ. An nisɔndiyalen don i kɛlen kɔfɛ ka basigi la sabati i ka jamana kan wa an bɛna dɛmɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa i ka jamana ma. Rusila jamanatigi Poutine ye nin fɔ ka taa Tchad jamanatigi Déby ma. A y'a fara kan ko Rusila jamana bɛ lakɔlɔsili la ko minnu bɛ ka kɛ Tchad jamana kan. Monsieur le Président, je propose de continuer ainsi. Nous allons